أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين lamɛnnikɛlaw an ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma n'o silamɛya ka foli ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nin ye an sigilen ye an ka tafsiri kɛnɛ kan tafsiri min ni an y'a daminɛ ni ala ka diɲɛ ye 1993 ka taa 1993 aw kalandenw minnu nana dɔnni ɲini na dugu kɔnɔ yan nɔ olu de wulila ka se an karamɔgɔ ma ani an fa karamɔgɔ Denba Sila ala ka hinɛ a la n'o ye alimami ye k'a fɔ a ka mɔgɔ d'u ma min bɛ tafsiri kɛ ni u ye bamanankan na ala y'a kɛ a y'a sɔrɔ anw yɛrɛw awa an siw ma janya kosɛbɛ a y'a sɔrɔ an kalanden dama de kun don karamɔgɔ ye an sugandi k'a fɔ ko an ka tafsiri kɛ ala y'a kɛ ni olu ye mɔgɔ bila baara la olu ka yamaruya n'a ka dɛmɛw de don o dɛmɛ sira kan an y'an kun don a kɔrɔ wa o ni sisan cɛ ala y'a nɔgɔya ka na bila fo ɲinan an bɛ ala tanu ɲinan fana y'a sɔrɔ an niw ka kɛnɛ biiznillah an n'aw jɛra ka sigi kɛnɛ in kan an bɛna tafsiri daminɛ an b'a ɲini ala fɛ ni min fɔra a la n'o bɛnna sababa ma o bɔra ale alaba in de yɔrɔ ni min fɔra a la n'o ma bɛn sababa ma o bɔra anw de yɔrɔ anw jɔn junubukɛlaw hatawubagaw an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲumanw mina fili min mana kɛ ala ala k'olu yafa an b'a ɲini lamɛnnikɛlaw fana fɛ ɲuman minnu n'u y'o mɛn ala ka n'u nafa n'o ye ɔ ni dɔ wɛrɛ yera a la min t'o ye an b'a ɲini alahu tabaraka wa taala fɛ a k'o yafa n'aw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛn sababa ma k'an kana k'an bila siratigɛ tilennen kan tafsiri an ka laɲini tɛ foyi ye a la fo silamɛya taasira jɛlen o min ni o ta yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o ye kuranɛ de ye lusulutigi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko diinɛ tayɔrɔ a tayɔrɔ fɔlɔfɔlɔ o ye kuranɛ ye kuranɛ de ye lasili ye kuranna ale de mana min fɔ nasul kitab wa madilulul kitab wa hakaza wa mafhumul kitab ka tɔrɔ a ka laɲini tɔw ma diinɛ ta yɔrɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko nin bi bɛn nin ti bɛn i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ta yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min o ye kuranɛ de ye o sira kan an b'o o kuranɛ in de kɛnɛ kan wa kuranɛ tafsiri an ka kan na wa o fana ye fɛnba de ye fɛn dɔ min nafa ka bon bari ka sababu kɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ala ka kumakan ka laɲini an bɛ dɔ faamu a la hali ni a y'a sɔrɔ jɔn tɛ se ka ala ka laɲini faamu ka se a dan na bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ni i ka faamuya hakɛ ye ani i ka se hakɛ ye donc an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ komi n'a fɔ an bɛna fɔ kuma daminɛ cogo min naam واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله فاستجب لنا لا إله إلا الله حتى تخرج رونا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل ما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. نعم. سورة الفاتحة مكية وآياتها 7 آيات. سورة الفاتحة an bɛna kuma kuranna suran fɔlɔ kan. A ye fɔ o suran fɔlɔ in ma ko suratul fatiha. Suratul fatiha in, ale de ye kuranna suran fɔlɔ-fɔlɔ ye. Mais i k'a dɔn k'a fɔ ko suran duurunan don jiginni la, ayan 7, kelema 29, harafu 139, o de ye alifatiha ye. Kuranna suran fɔlɔ dɔn tartibu la, duurunan dɔn jiginni na, a ayan jate ye 7 de ye, a kelemaw jate ye 29 ye, a harafew jate ye harafe 139. A jiginna yɔrɔ min, o ye Makan de ye caman ka fɔ la, hali ni a y'a sɔrɔ kuma dɔ bɛ yen ko a jiginna Madina. Fo ka se hakɛ ma ni mɔgɔ dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko a jiginna siɲɛ 2. Ale sura in, a fisɔntiya ka bon. Mɔgɔ kan ka janto sura in na, bari alakira sallallahu alayhi wa sallam, ale kumana sura in kan komi a bɛ hadisi salen kɔnɔ cogo min. Tuma min ni Ala ko ko an y'i sɔn 7 la kabini ma fila fila fɛnw na ani kuranaba kuma na, ale de bɛ taa kan segin sali kɔnɔna na, n'o ye suratul fatiha ye. Ala ko ale ye sali tila a n'a ka jɔn cɛ, o nana hadisul qudsi la, ko nka ale ka jɔn mana fɛn min deli a fɛ, ale b'o di a ka jɔn ma. O tuma na suran daminɛw, Ala majamuli b'o la de ka sɔrɔ ka se jɔn n ka laɲiniw ma. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, sali ti maa si ye, maa si ka sali tɛ mina fo ni alifatiha in de ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko kuranna fɔlɔfɔlɔw do don jiginni la kɔni, u y'a wele ko alifatiha sabu kitabu damina don, n'o ye kitabuba ye. I k'a dɔn ko fatiha in ye tɔgɔ ye, tɔgɔ 20 cɛ ma. A tɔgɔ filanan, o ye fatihatul kitabi ye, sur k'a fɔ suratul fatiha ten, ani k'a fɔ fatihatul kitab. Naam, umul qur'ani ye, bari ale ye kuranɛ daminɛ naani ale de ye. A bi komi n'a bɛ kuranɛ yɛrɛ laseli ale de ye, ani a sibasima. Naaninan, sanudungɛ ka sura don, bari ka sababu kɛ a jiginna ka bɔ sanudungɛ de la larasi jukɔrɔ. Duurunan ye wasalibaga ye, wɔɔrɔnan ye dafalibaa ye, sabu ale bɛ maa wasa sali saali la ka bɔ a tana ma. Mana foyi tɛ bila ale nɔ na, ale de bɛ bila fɛn nɔ la. A 7nan, kɛnɛyalikɛla don. A seginna, fura dɔ, bari a nana ko fura dɔ ka bɔ bana bɛɛ lajɛlen ma. A 9nan, o ye sabuli masani ye. Kira ka sahabaw U delila ka taama, u jiginna min kan, fɛn dɔ y'a kin. I k'a dɔn k'a fɔ a y'a salo ni nin fatiha in de ye. Mɔgɔ barikalen, ni i ye saloli kɛ ni alifatiha ye ko o ko la, i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ nɔgɔya. O kosɔn a bɛ wele ko ashafiya. Naam, bari aya 7 fana don kɔrɔbɔ saali kan. O de komi an y'a fɔ cogo min, alifatiha ye aya 7 de ye. Bisimilahi kɛra a dɔ ye o, bisimilahi ma kɛ a dɔ ye o, i k'a dɔn aya 7 kɔni don. A 10nan, o ye nɔrɔn sɔrɔ ye. A 11nan, o ye salolikɛla ye. 12nan, o ye alihamudu sɔrɔ ye ani barikada sɔrɔ. 13nan, o ye duwawu sɔrɔ ye. 14nan, o ye deli lakalanni sɔrɔ ye, sabu a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ tali kɛ o kan. Don 15nan, o ye gundoɲɔgɔnya sɔrɔ ye. 16nan, o ye kɔmadili sɔrɔ ye. 17nan, o ye delili sɔrɔ ye. 18nan, o ye umuli kitabi sɔrɔ ye. 19nan, o ye kuranɛ daminɛ ye. 20nan, o ye sali sɔrɔ ye. Bari komi n y'a fɔ i ye sisan nɔ ko a ye jɔn tila, jɔn ko Ala ko a ye sali tila ale n'a ka jɔn cɛ tilamayɔrɔ 2 ye. Tilamayɔrɔ dɔn o b'ale ye, tilamayɔrɔ dɔn o b'ale ka jɔn ye. Ko fɛn bɛ ale ka jɔn ye ni jɔn ye o deli. Jɔn b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin, Ala b'a fɔ ko ne ka jɔn in tanu. Jɔn b'a fɔ arrahman arrahim, Ala b'a fɔ ko jɔn ye majamuli kɛ ne kan. Jɔn b'a fɔ maliki yomi din, Ala b'a fɔ ne ka jɔn in bonya. Jɔn b'a fɔ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ala b'a fɔ ko nin bɛ ne ni n ka jɔn cɛ. Naam, kuma na ne ka jɔn mana fɛn min deli fɛ, ne b'o d'a ma. Jɔn b'a fɔ ihdina sirata, ka tɔrɔ sira d'a ma. Ala b'a fɔ ko ninnu bɛ ne ka jɔn ye, fɛn bɛ ne ka jɔn ye n'a y'o deli. Duwawu jaabi, n'i b'o ɲini, i bɛ alifatiha kalan ka sɔrɔ k'i ka duwawu kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ duwawu jaabi sɔrɔ de don nin ka da Ala kɛra ka nin hadisi in kan. Naam, hakaza. Bisimilahi. Alhamdu. Ah, bisimilah. Bisimilahi. An ye an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ fɔli ye. An y'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ fɔli ye, o ye bisimila ye. Barika sabu kɛ bisimila bimaana bitasmiyati Allah, an y'a daminɛ bitasmiyati Allah, o ye masdar de ye. Kuma laɲini ye, an ye kalan daminɛ ni Ala kofɔ ye. Ala ye a ka nabi ɲuman ladamu ko yanni a k'ale bato fɔlɔ, a ka ale kofɔ, a k'ale dɔn. O b'a jira k'a fɔ ko isimilahi, o kɔrɔ de ye zikiru ye, Ala kofɔ. Donc n'an b'an ka kalan daminɛ, an bɛ Ala kofɔ. O la an b'a fɔ k'an b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ fɔli ye. Kalan dama tɛ, baara o baara, Ala kɛra ka bilasiraliw la ko n'i m'a daminɛ ni Ala tɔgɔ in ye, i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye barikantan de ye. Kuma bakuruma fɔ la, silama, n'i bɛ ko o ko kɛ, i bɛ hakili to nin na. Nin ye walandaba de ye k'a d'a ma, an ka an janto a la. Ko o ko n'i b'a daminɛ, i b'a daminɛ ni bisimilahi. N'i bɛ don ko o ko la, i bɛ don a la ni bisimilahi. I bɛ Ala minɛ ka don a la. Mɔgɔw delila ka pɔsɔni dun ni nin bisimilahi ye, nka a ma tɔɔrɔ s'u ma. Bari ka d'a kan, o ye dɛmɛ min ɲini Ala fɛ, Ala ye u dɛmɛ k'o kisi. A ka ca Ala fɛ, n'i bɛna dumuni dun, n'i ye bisimilahi fɔ ka se di Ala ma. I y'a faamu, i k'a dɔn ko o dumuni a ka ca Ala fɛ, o tɛ tɔɔrɔ s'i ma. N'i bɛ don ko o ko la, n'i donna a la ni bisimilahi ye, a ka ca Ala fɛ, o ko in kɔni, i ɲuman bɛ bɔ o la. Samiya fɛ, n'i bɛ danni kɛ, i bɛ danni kɛ ni bisimilahi ye. N'i bɛ ɲɔ tigɛ, i b'a tigɛ ni bisimilahi ye. Tobilikɛla, awa, n'i bɛ ɲɔ suma, kabini ɲɔ suma yɔrɔ la, a b'a suma ni bisimilahi ye. Kumana, n'i bɛ a tobi fana, i b'a tobi ni bisimilahi ye. N'i bɛ tasuma mɛnɛ, i b'a mɛnɛ ni bisimilahi ye. N'i bɛ ji bɔ, o bɛna worobinɛ dayɛlɛ, i bɛna ji bɔ kɔlɔn kɔnɔ, i b'a dayɛlɛ ni bisimilahi ye. N'i b'i ka anpulu mɛnɛ, i b'a mɛnɛ ni bisimilahi ye. Wa n'i b'a faga fana, i b'a faga ni bisimilahi ye. An ye ninnu fɔ k'o o pɛrɛpɛrɛlatigɛ, bari ka sababu kɛ ninnu ka ca an bolo. An ka hakili to bisimilahi la, an kana jɔ foyi la. I k'a dɔn ko ninnu kɔrɔdɔ b'a bɛɛ lajɛlen nɔfɛ. Dansemafɛn caman, an b'o de ni ɲɔgɔn cɛ. Kuran in yɛrɛ dama o sara. Donc an bɛ ko o ko kɛ, an bɛ lamaga o lamaga kɛ, an ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ ka Ala ko fɔ. I k'a dɔn k'a fɔ ko a ka ca Ala fɛ, an b'a nafa sɔrɔ diɲɛ na, an b'a nafa sɔrɔ lahara, sabu Ala kofɔ ka di Ala ye. N'i ye Ala kofɔ yɔrɔ min, Alahu tabaraka wa taala fana b'i kofɔ yɔrɔ la min ka fisa yɔrɔ ye. O tuma na, isimulahi, a lasili ye isimu de ye, nka i alifu in tɛ yen bilen, bari ka sababu kɛ, o tuma na, a nana nin na cogo la: bisimilahi, bisimila. An kun bɛ ka kuma min kan, o ye isimu ye, bisimi de ye. An bɛna Allah, n'o ye isimul jalala ye, o ye tɔgɔ de ye kabi kana jaati kan, jaati min ni o sɔrɔli yen nɔ, n'o wajibiyalen don, o de ye Allahu ye. Fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ye magankutu de ye o jaati ye. Ale de ye batufɛn ye, batufɛn min ni ale kelen pewu de ni batu ka kan, ni foyi man ka batu ka fara kan. A bɛ fɔ o de ma ko Allahu. Yala o Allahu in lafuzu, a farala de wa ka bɔ fɛn dɔ la, arabukan dɔ la, n'o ye ali ulu ye, batuli ye, mana al-ilahu wal uluhatu. Bon, yala o luga yɛrɛ lasili ye batu de ye, walima ismu do a fɔra yera cogo min, a n'a mɛnna cogo min, kumana a taara o cogoya de la? Dɔnnikɛlaw ye taa sira fila fɔ o la. Nka a mana kɛ cogo cogo kɔni, Allahu in kɔni, o ye ismul jalala, Ala tɔgɔ dɔn. A k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ko n y'a daminɛ ni hinɛ masa tɔgɔ ye, Allahu in de labɔlen bɛ ka tɛmɛ o kan. Ni i ko i y'a daminɛ ni karabali masa tɔgɔ ye, Allahu de labɔlen bɛ ka tɛmɛ o kan. Allahu in de labɔlen bɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Naam, o de kosɔn a ko bisimilahi. Naam. Hinɛ labɔlen masa de ye Ala ye. Bon, hinɛ labɔlen, a ko arrahman, ale de ka hinɛ labɔlen don. An b'a ladɔnniya la k'a fɔ ko kuranna takiraru takiraru fu tɛ kuranna kɔnɔ, taakan segin fu t'a la quoi. N'a ye taakan segin o taakan segin kɛ, a bɛ ni a nafa de bɛ na. Yɔrɔ min ni an b'a fɔ ko arrahman arrahim, o kɔrɔ de ye ko hali kutalibagaw kan'u jigi bɔ Ala kan. I ka junubu mana bonya cogo o cogo, kan'i jigi bɔ Ala kan k'a fɔ e ne kɔni ye jɔn min ye, ne jaasilen dɔ, e ne tɛ jate bilen, hali ni ne ye Ala deli, Ala tɛ ne jaabi, sabu ne ka junubu ka ca. Kana décourager, ayi, i kana décourager. Voilà, i kana décourager fiyewu. Bari i k'a dɔn k'a fɔ ko Allahu tabaraka wa taala, ale de ye arrahmani ye, ale de ye arrahimu ye. Bon, arrahman arrahim, hinɛ labɔlen masa don. A ka hinɛ labɔra silama ye, a labɔra kafiri ye diɲɛ na. I k'a dɔn k'a fɔ ko hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana masa don diɲɛ na, limanajɔnw ye diɲɛ la ani lahara la. A ka hinɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛn limanajɔnw ye, bari Ala y'a jira ko ale ka hinɛ ko wasi'at kulla shay, ko a ye fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ. Ko nka a bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka di mana mɔgɔw ma minnu ye silamɛw ye, limanajɔnw ye. O la limanajɔnw bɛ hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔrɔ Ala fɛ, o bɛ kɛ ni ata'ul uluhiyya, Ala ka batoli sɔnni. N'i ye Ala bato, a bɛ sɔnni min d'i ma, o kosɔn o de ye awa arahimiya ye. Nka arahamaniya, o ye ata'u rububiya de ye, Ala ka dali. Ala de ye danfɛnw da, donc a ye danfɛn da, a ɲuman n'a juguman bɛ, Ala de b'o bɛɛ lajɛlen sɔn. O bɛɛ bɛ marcher ni Ala ka sɔnni de ye. O la arahamani, o ye ata'u rububiya ye, arahim, o ye ata'u al-uluhiya ye. Donc a fila bɛɛ bɛ kɛ diɲɛ ani lahara la. Bon, lahara hinɛ, est ce que hinɛ bɛ Ala bolo k'a di kafiriw ma lahara wa? Hinɛ bɛ yen. Mun na? Tilenya, tilenya fana ye hinɛ dɔ de ye. Ni Ala ye maa min ɲangata, a ye ɲangata ni a ka tilenya de ye, bari Ala tɛ maa si tɔɲɔ. Donc ni a min tɔɲɔ, a hinɛ ni la, i ye min kɛ, a y'o de bɔ i la, jazaan wifaqan. Donc Ala bɛ hinɛ, a ka hinɛ n'o ye rahamaniya ye, o ye taa rububiya ye, o bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nka min ye rahimiya ye, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni limaniyajɔn ye minnu sɔnna. Am naam, bisimilahi. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa de ye ale Ala ye. Naam, o de la, komi n y'a fɔ cogo min, arahman arahimi, hinɛ labɔlen masa don, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa don. Donc min bɛ tugu o la, o de ye an bɛna Ala ka tanuni tugu o la. Alhamdu. Alhamdu. Tanu. Lillahi. O bɛ Alahu ye. Rabbil alamin. Danfɛnw lamunibaa don. Tanu bɛ Ala ye, danfɛnw dabama don, danfɛnw lamunibaa don, danfɛnw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale de bolo. Naam, danfɛnw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ale Alahu tabaraka wa taala de bolo. An b'ale tanu, an b'ale waleɲuman dɔn, sabu ka sabu kɛ hɛrɛ o hɛrɛ ni an y'o sɔrɔ, n'o ye an yɛrɛw dali ka daminɛ o la ka na bila hɛrɛ minnu dira an ma, a hɛrɛ ninnu, an tɛ hɛrɛ ninnu dan don, an tɛ jate dɔn la. Alhamdulillah, an filɛ bi bin na, n'o ye sinkalo tile fɔlɔ ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ, ka silamɛw ka kelenya sabati nin kalo in na, bɛɛ lajɛlen ka sun dɔ ɲɔgɔn fɛ. O ye Ala ka hɛrɛ dɔ ye, an bɛ Ala tanu ka da kan. A dugu jɛra anw fɛ yan nɔ ni hɛrɛ min ye, n'o ye sanji ye ka fan bɛɛ lajɛlen labɔ n'a ye, o ye Ala ka hɛrɛ dɔ ye. An b'ale tanu waati bɛɛ lajɛlen na ka d'a ka nɛɛmaw kan, ka d'a ka hɛrɛw kan. Ale ni tanuni ka kan, i y'a faamu, ale ni tanuni ka kan. Donc sisan n'an ko rabbil alamin, alhamdulillahi, tanu bɛ Ala ye. Fallahu mahamudun li zatihi. N'i ye Ala yɛrɛ jaati lajɛ, Ala bɛ tanu a jaati yɛrɛ kosɔn. Awɔ, Ala ni tanuni ka kan Ala yɛrɛ jaati kosɔn. Wa mahamudun li sifati, Ala ni tanuni ka kan Ala ka magankutu kosɔn. Wa mahamudun li ni'ami, Ala ni tanuni ka kan a ka nɛɛma caman kosɔn. Wa mahamudun li rahmati, Ala ni tanuni ka kan, a tanunen dɔn a ka hinɛ kama. Wa mahamudun li manhaji, a ka taasira, a tanunen b'o kan ka da o kan. Wa mahamudun li qada'ihi, a tanunen dɔ ka kiiri kama. Allahu mahamudun qabla an yakhluqa man yahmaduhu, Ala a tanunen don yan'a ka danfɛn da n'a y'o da min b'a tanu. Ala ka nɛɛma dɔ ye an kan, a ye a ka barikada bɛɛ lajɛlen di an ma kelema fila kɔnɔ. O ye jumɛn ye? Alhamdulillah. A kelema ka surun, nka a nafa ka bon. N'i ko i bɛ mɔgɔ tanu, i bɛna tanu kuma jan de fɔ, nka Ala ye anw lawasa ka fɔ an ka fɔ alhamdulillah, kelema fila dɔrɔn, tanuni bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na. Hali min bɛ alhamdulillah na. O ye listighraq al-jins, tanuni bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala de ma. Tanuni naani bɛɛ, danfɛnw yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn tanu, o bɛ segin ka taa Ala ma. Danfɛnw mana Ala tanu, o bɛ segin ka taa Ala ma. Ala mana a yɛrɛ tanu, o bɛ segin ka taa Ala ma. Ala mana a ka janfɛn tanu, o bɛ segin ka taa Ala ma. O bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala de ma. O tuma na, i k'a dɔn k'a fɔ ko Allahu tabaraka wa ta'ala, ni maa min y'a tanu, la in shakartum la azidannakum. Alhamdulillah, a y'a hakili to nin kɛlɛma in na. Kɛlɛma fila don, a ka nɔgɔn nin kun kan, nka a ka giri balanse kɔnɔ. Alhamdulillah, kɛlɛma in a fɔli ka ɲi k'a caya. I b'a fɔ hɛrɛ wagati la, i b'a fɔ gɛlɛya wagati la. Ni ko o ko y'i sɔrɔ, i ka Ala tanu ka d'a kan. Fi sarra wa darra, lafiya la ani degun na, i bɛ Ala tanu. Kelema in fɔli ka caya, a ka ɲi, ka ɲi kosɛbɛ. Naam. Alhamdu, tanu o bɛ Ala ye, danfɛnw dabama de ye Ala ye. Ale de ye hinɛ labɔlen masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. Ba de, komi n y'a fɔ a cogo min, takiraru bɛɛ lajɛlen n'a ka nafa don. I k'a dɔn k'a fɔ ko ale de ye hinɛ labɔlen masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye, sabu a y'an da ka hɛrɛw kɛ an ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Allahu tabaraka wa taala a y'an da ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kolo an ye. Y'a faamu, o ye hinɛ de y'an ma, hinɛ labɔlen dɔ, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ. Ala ka tanuni, i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka hayisiya a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, ni tanuni yɛrɛ bɛ kɛ ka da kun minnu kan, dan t'a la. Tuma dɔ la, Ala b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin. A y'a safa y'a ladɔnniya an ka ale tanu ka d'a kan a y'an da ka lamɔ ka jɔ n'a ye. A ko yɔrɔ wɛrɛ, a ko tanu bɛ Ala ye fil ula wal akhira, tanu bɛ Ala ye diɲɛ na ani lahara la. Ala tabaraka wa taala, ale de ko arrahman allama alquran, ani tanuni ka kan, sabu a y'a ladɔnniya kuranɛ la. I k'a dɔn k'a fɔ ko Allah tabaraka wa taala a y'a ladɔnniya a ka tanuni na ka d'a kan ale kelen pewu de ye fɛn ye min ni nin fɔli ka kan. Maana i kan ka tanuni bɛɛ lajɛlen segin ka taa Ala kelen pe de ma, bari ka sababu kɛ hɛrɛ o hɛrɛ ni o dir'i ma, i k'a dɔn ko bɛɛ bɛ segin ka taa Allah tabaraka wa taala de ma. Donc n'i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ, n'i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ tanu, i k'a dɔn k'a fɔ o tanuni bɛ segin ka taa Ala ma. N'o tɛ, k'a fɔ ka mɔgɔ barika da a ka ɲuman kɛli kan, o tɛ bali dɛ, o fana ye Ala ka tanuni dɔ de ye. Bari ni maa min tɛ maaw barika da, o tigilamaa fana tɛ Ala barika da. Naam. Arrahman arrahim. N'a y'a mango dɔrɔn, a b'a ta, a b'a ta. N'a y'a mango dɔrɔn, a b'a ta. O de ka ɲi. Barajili dɔn ka faama de ye Ala ye. Maliki, o ye faama ye. Maliki, o ye maraliba ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko faama, o jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ maraliba kan, bari bɛɛ lajɛlen ye maraliba ye i ka du kɔnɔ. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dutigi, e ye maraliba de ye. Guwatigi, e ye maraliba de ye. Mana musotigi ye maraliba ye, dentigi ye maraliba ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ, ɲɛmɔgɔ, hali kalanden ɲɛmɔgɔ, e ye maraliba ye. Seere ɲɛmɔgɔ, e ye maraliba ye. Tɔn ɲɛmɔgɔ, e ye maraliba ye. Maralibagaw ka ca. Faama, O de maraliba yiriwalen bɛ ka tɛmɛ faama kan, maana maraliba ka ca ka tɛmɛ faama kan, faama fanga jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ maraliba kan. O la fasakuntiya tɛ maliki ye maliki kan o sira kan. O b'a yira ko kalansira in bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ sabatilen don, a bɛɛ ka ɲi. Wa i kana hali dɔ to yen ko dɔ in baraji ka bɔ ye, ayi, a bɛɛ ka ɲi, a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔn. Maliki yawmi din. Wa ma adraka ma yawmu din, summa ma adraka ma yawmu din, yawm la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. A ko barajili dɔn k'o faama de ye Ala ye. Ne ko e bɛ barajili dɔn de ye wa? Barajili dɔn, i b'a dɔn de wa? E b'a dɔn? Ni a y'a sɔrɔ i t'a dɔn, o de ye dɔn ye ni ni ti nafali marali kɛ ni ye foyi la, ni kafiri tɛ nafa foyi ɲɛ, walima ni silama tɛ nafa foyi ɲɛ kafiri ye. Ni limaniya ye relation t'aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, a tɛ ɲɔgɔn nafa. Barajili dɔn ye o dɔn de ye. Koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Ala bolo dɔn min, a bɛ fɔ o dɔn de ma ko barajili dɔn. O de kosɔn an ko tanu bɛ ale Ala ɲɛ diɲɛ na ani lahara la. I kelen pewu don, an b'i bato. Iyaka na'budu, an b'i kelen bato, i kelen pewu. N'i y'a ye a nana ni damiri ye tanu ka kana, i k'a dɔn k'a fɔ lil hasr, li ifadatil hasr wal ikhtisas, ka jati dan ale kelen ma, kana sigi ka bato fɛn wɛrɛ kɔnɔ ni Ala tɛ. Ala kelen pewu de kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ni limanajɔnw ka batu ye, tɛ foyi batu Ala kelen pewu kɔ. Wa iyyaka nasta'inu, an bɛ dɛmɛ ɲini e kelen pe de fɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ. N m'a fɔ an tɛ sababuyaw kɛ, nka o bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka dɔrɔn e kelen pewu de ma. La nasta'inu illa bik, la na'budu illa iyyak wa la nasta'inu illa bik. An tɛ foyi bato e ko, an tɛ dɛmɛ ɲini ni foyi ye fo ni e de ye. Bari e de ka kan n'o magankutu ye, n'o ye magankutubaw ye. Masa min ni o ɲana ma, n'o kɛra da danfɛn bɛɛ lajɛlen dabaga ye, ka tila ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen kolo anw ye, o tuma na anw bɛ barika da o masa ye. An b'a barika da cogo di? Ni a kelen batuli ye. An b'a barika da ni a kelen pewu batuli ye. An t'a ka jɔyɔrɔ di danfɛnw ma. Danfɛnw ye n sɔnna de, danfɛnw fana sɔnna de. I y'a faamu? Danfɛn o danfɛn, a bɛɛ lajɛlen sɔnna de, sɔnni tigi t'olu ye, olu bɛ sɔn de. O tuma na Ala ye minnu sɔn ka olu fara Ala kan, ayi, o man ɲi. N'an y'o kɛ, an ma Ala ka bonya dɔn a ye. Ala de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen sɔn. N'i ye fɛn min ye min bolo dɔn min, a hɛrɛ n'a tana, i k'a dɔn ko Ala de ye o di o ma, wala Ala de ye o doni o la. Na ma dama na, Ala de ye dilikɛla ye, dilikɛla tɛ fila ye, kelen de don. O kosɔn an bɛ e kɛrɛnkɛrɛn ni batu ye, k'i barikada ni o batu ye, k'i waleɲuman dɔn ni o batu ye. Nin ye dɔɔni dɔɔni yɛlɛnni de ye ka bɔ dalu ma ka tɔrɔ ɲɛla ye ma, ani ka bɔ dogo ma ka tɔrɔ kɛnɛkan sigili ma. Ala b'a ka jɔnw ladɔnniya layɛlɛnni ani ɲɛtaga o kɛcogo la, ɲɛtaga kɛcogo, Ala bɛ jɔn ladɔnniya o la. Bari ni jɔn ye masa kofɔ, masa min ni tanuni ka kan, n'o de ye Rabbul Arbabi ye, danfɛn bɛɛ lajɛlen ye, walima fɛn minnu bɛ batu nkalon kan, olu bɛɛ lajɛlen dabaa y'ale ye. Ni jɔn y'o fɔ ka bɔ dusukun ma, n'o dusukun hadarilen don kɛnɛ kan, i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ jɔn dusukun démarrer ka a ɲɛsin Allahu tabaraka wa ta'ala ma ɲɛsinni dafalen na. O la, o mankutubaw mana boli dusukun kan, k'Ala ka sebaaya k'o sabati dusukun kɔnɔ, o tuma na min b'a démarrer ka fanga d'a ma, motɛri bɛ fanga sɔrɔ k'a ka baara kɛ ka ɲɛ. O tuma na i k'a dɔn k'a fɔ ko i tɛ wuli, i bɛ surunya ka taa Ala ma dɔɔni dɔɔni fo i bɛna laban ka kɛ Ala sago ye. Ala k'o kɛ an ye. Naam. O de ye maqamul ihsani ye. Hadisi ye korali ka tɔrɔ min ma, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu. A ko i k'Ala bato komi ɲɛ bɛ Ala la. Ni maa min bɛ Ala bato ten, yɛrɛ jirantiya t'i ye o ka baara la. A ka baara bɛ ikhlasi Allah tabaraka wa ta'ala kelen ye. Naam. Naam. I ka anw kanda siratigɛ kan ni o tilennen don. Ala, an kana k'an bila siratigɛ kan, siratigɛ min ni o tilennen don. O ye siratigɛ jumɛn ye? O ye komi n y'a fɔ aw ye cogo min, o ye Kuranɛ ka siratigɛ de ye. Y'a faamu, Kuranɛ, an filɛ Kuranɛ min ka kɛnɛ kan, an y'a fɔ aw ye k'o de ye diina yɛrɛ lasili ye. Yanni an ka se sunna ma fɔlɔ, i y'a faamu, an bɛ fɔlɔ min na, o ye Kuranɛ ye. An tɛ se ka kɛ sunnatigi ye n'an ma kɛ Kuranɛtigi ye. O de kosɔn ahlu sunnati wal jamaa, ahlu sunnati wal jamaa, o ye jɔni? Silama jɛkulu min ni olu kalikan ye kira tun bɛ min kan, an bɛ sa o kan. A bɛ fɔ mun ahlu sunnati wal jamaa. O silama jɛkulu, an b'o misaliya d'aw ma. Alimamiba naani bɛɛ bɛnn'a kan, olu b'o cɛma. Alimamiba naani, olu b'o cɛmancɛ la. Alimami Malik, imam dar al hijra, Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka ɲɛnamaya labanna dugu min, n'o ye Madina ye, o alimami, a ye fɔ o de ma ko Malik, alimami Malik. Alakira ye korali kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ min ma, o y'ale ye, o ye alimami Maliki ye. N'o bɔra ye, min kɔnɔw ye, o ye Abu Hanifata. O tuma na alimami Shafi'i ani Ahmad ibn Hanbal, n'o ye Hanbali ye. Ni mɔgɔ naani, n'i bɛ ninnu kelen kelenna bɛ ka taa sira kan, i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se k'i yɛrɛ jate, a bɛ fɔ min ma ko sunnatigi, sunna dunkew, i bɛ se k'i yɛrɛ jate olu dɔ ye, maadama ni i bɛ ninnu kelen kelenna dɔ ka taa sira kan, n'i bɛ ka Ala bato n'o de ye. Mɔ ka sira in danbi ka sɔrɔ ninnu ma, o t'a jira k'a fɔ ko i ye mɔgɔ wɛrɛ dɔ i ni Ala kira cɛ, sabu e ma Ala kira ye, i m'a ye baa ye. Diinɛ in ma se e ma ka bɔ Ala kira yɔrɔ da ni da, a ma se e ma a ye ba sira fɛ da ni da. Bon, munna an tɛ sin ka dami ka tɔrɔ sahabaw ma, a mɛnna olu minnu na? Ayi, diinɛ in a ma sabati kan kelen kan k'a fɛsɛfɛsɛ, ka a faranfasiya sahabaw ka tile la. O baaraw ma dafa sahabaw ka tile la. O baaraw labanna ka na dafa tabi'unaw ka tile de la, minnu ye sahabaw ye. Wala baara in labanna ka na dafa olu ka wagatiw de la. Mais takiriru yɛrɛ kɛra, kow sabatira wagati min kosɛbɛ, o ye kibaru tabi tabi'in, kuma waa kalama cogo min. Donc o de kosɔn taasiraw bɛ danbe ka tɔrɔ olu ma. N'i ko Maliki dɔrɔn, o kɔrɔ ye ko Maliki ye min faamu ka da a karamɔgɔ fana de bɛ sahabaw la, o a ye min faamu olu ka bilasiraliw la, malikiya kɔrɔ o de ye. Donc a kana to tuguni mɔgɔ ka sɔrɔ k'aw tromper k'a fɔ ko a kuma na ko ne bɛ danbi ka sɔrɔ Ala kɛra yɛrɛ dama, n tɛ danbi ka sɔrɔ Maliki ma. Walima o ye nkalon de ye koyi. A bɛ danbi ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ ma. A mana kɛ cogo o cogo, a bɛ danbi ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ ma. Hali n'a ko a bɛ sɔsɔli kɛ walima a bɛ jɛngɛ ka bɔ a ma, a bɛ danbi ka sɔrɔ. A y'a faamu, parce que misaliya la, an bɛ se k'a fɔ komi n y'a fɔ cogo min, ninnu tɛ k'a fɔ ko ninnu dɔrɔn de ye sunnatigiw ye, mɔgɔ wɛrɛ tɛ sunnatigi ye, ninnu tɛ. Ayi, n ka kuma kɔrɔ t'o ye. N ka kuma kɔrɔ de ye ni maa naani kɔni bɛn kɛra kan k'a fɔ k'olu min ahli sunnati wal jamaa, siga foyi t'o la. Voilà, n hakili la kɔrɔfɔ in bɛ faamu. Ni Ala sɔnna a ma, waati natɔ la, n bɛna faranfasiya di nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ, parce que a yɔrɔw bɛ ɲagami mɔgɔ dɔw bolo, ka dɔw kɛ sunnamɔgɔw ye, ka dɔw bɔ sunnaya la, or que k'a sɔrɔ ko to o cogoya la. Hali ni ne ye n kɔlɔgiriya cogo o cogo k'a fɔ ne de bɛ sunna kan, ne ye sunnamɔgɔ ye, an ka sigi ka ko jateminɛ mani. Est ce que e kɛra sunnamɔgɔ ye, e bɛ mun ni mun de kɛ ni ne t'o kɛ? Parce que Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, a ka sunna fan kelen tɛ k'a fɔ ne ye sunna kelen ta k'o bɛ ne kɛ sunnamɔgɔ ye, o tɛ o. Ijabiyaw bɛ yen, salibiyaw bɛ yen. Dɔw bɛ yen nɔ, ijabiya ninnu tali ka nɔgɔ olu ma ka tɛmɛ salibiyatu kan. N'a fɔra ko Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, a kun bɛ a ka a kun bɛ ŋuna ka b'a ka nafolo bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ di Ala ma. Mɔgɔ caman b'a fɔ ale ye sunnamɔgɔ ye, ni jaka tɛ, nka wari in bɔli bɛ gɛlɛya de. Donc n bɛ se ka kɛ sunnamɔgɔ ye ni ko kelen fila ye e yɛrɛ bolo, o de ye sunna ye ka tɛmɛ nin bɛ k'a kɛ cogo min kan, mais o t'o bɔ sunna kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma, an ka kuma bɛ se nin yɔrɔ ma ka faranfasiya ka insha Allah ka anw bɛɛ lajɛlen wasa. Ni an sera a ma fana, an bɛ sira dayɛlɛ. Ni ɲininkali bɛ min bolo, i b'a ɲininkali kɛ, sira dayɛlɛ don, parce que kɛnɛkan kow de don. Bon, donc an kana dɔ bɔ sunna la k'an yɛrɛw don sunna la ni ka d'a kan ale bɛ ko dɔ kɛ kɛcogo dɔ la, ne bolo nin de sabatilen bɛ sunna kɔnɔ ka tɛmɛ o kan. Non, an kan'o kɛ. An bɛɛ lajɛlen ye sunnamɔgɔw de ye, an bɛɛ lajɛlen min ahli sunnati wal jamaa. Donc sisan, sirat al-mustaqim, toujours an b'o de kan. Kuranɛ ka siratigɛ, o de ye sirat al-mustaqim. Kuranɛ, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, kuranɛ dira ale ma a n'a ɲɔgɔn wɛrɛ: atiu Allah wa atiu rasul. A ye Ala, a ye Ala batu fi الحكم الإجمالي وأطيعوا الرسول في الحكم التفصيلي. A ye Ala batu kiiri la, kiiri min ni o ye bakuruma fɔlen ye. Ni Ala ko a ka sali, a ye sali. A ka Ala kira la batu sallallahu alaihi wa sallam. Ni Ala kira ko sali dɔ bɛ yen nɔ, o ye sali fana ye, o ye araka naani ye, an b'a kɛ araka naani ye, wajibiya la koyi. N'a ko dɔ bɛ yen, o ye araka naani ye, o ye lagasara ye, an b'a kɛ araka naani ye. N'a ko ko dɔ bɛ yen k'o ye fitiri ye, k'o ye araka saba ye, an b'o kɛ araka saba ye. N'a ko dɔ bɛ yen k'o ye saafo ye, k'o ye araka naani ye, an b'o kɛ araka naani ye. N'a ko dɔ bɛ yen k'o ye sɔgɔma ye, k'o ye araka fila ye, an b'o kɛ araka fila ye, k'a sɔrɔ o tɛ kuranɛ kɔnɔ dɛ. Ayi, an bɛ Ala kira labatu fil hukmi tafsiri. Khuzu anni manasikakum. Ala ko k'an ka hiji, nka hiji ɲɛmisɛnw, a bɛ kɛ tan, a bɛ kɛ tan, a bɛ kɛ tan, k'o bɛɛ pɛrɛpɛrɛlatigɛ, Ala kira dɔ fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam. O de ko khuzu anni manasikakum. Donc a maa min bɛ nin lahalaya ninnu kan, i k'a dɔn k'a fɔ ko o de ye an bɛ Ala deli an ka sabati o de kan sa. Ihdina sirata al-mustaqim. Ala, an k'an da siratigɛ kan, siratigɛ min ni o tilennen don. Mais siratigɛ tilennen, fɛn dɔ bɛ yen, a tilennen don, nka i k'a dɔn k'a fɔ ko junubu ma ko dɔw fana bɛ yen, kojugu dɔw fana bɛ yen, n'o fana bɛ direct taa jahanama la, o fana tilennen bɛ ka taa jahanama ma. Donc an mako b'a la, an k'an ko sira tilennen, an ka a détaillé k'a faranfasiya ka na ni balalu ye. Naam, sirata ladin, maaw ka siratigɛ de ko don ni e ye nɛɛmali kɛ o kan. Ala ye nɛɛmali kɛ mɔgɔ minnu kan, Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ. من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. I k'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye nɛɛmali kɛ minnu kan, nabi ɲumanw b'a la, tiɲɛtigiw b'a la, nabi ɲumanw ni kiraw, tiɲɛtigiw, maa ɲumanw. Ala ka an bila olu ka siratigɛ kan, k'an fara olu ka jɛkulu kan, k'an kunu olu cɛma. Duwawu in bɛɛ lajɛlen, a m'a kɛ maa kelen duwawu ye. Aya in fana b'o de jira k'a fɔ ko laɲini tɛ Ala ka laɲini, o ye jama de ye. Donc silamɛw, hali ni an bɛ Ala deli, an ni Ala cɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an mako bɛ jama la, an mako bɛ jama la waati bɛɛ lajɛlen na. O kosɔn batu caman bɛ yen nɔ, a ɲininen bɛ a ka kɛ jama de la, surtout sali. A ɲininen bɛ i ka sali jama de la, a ma ɲini i fɛ i kelen ka sali. Naam, bisimilahi. N'o ye dimi kɔrɔmɔgɔw tana ye, wala filibantiw, Ala dimina maa minnu kɔrɔ, olu kɔ tɛ, o ye yahudiyaw ye. Dɔɔlu, filibantiw, o ye nasaraw ye. Ala an k'an da siratigɛ kan, siratigɛ min ni o tilennen dɔn, maaw ka siratigɛ de ko dɔn. N'i ye nɛɛmali k'olu kan, n'i kana ye, i k'a dɔn k'a fɔ ko i kana an bila i dimina minnu kɔrɔ, olu ka sira kan. Ala ka Ala dimina maa minnu kɔrɔ, kuranɛ bɛ ɲɔgɔn facari de. Ala ko yahudiyaw de ma ko faba'u bi ghadabin ala ghadabi, u seginna ni dimi ye dimi kɔrɔ kan. Sayanaluhum ghadab. Ayiwa, o tuma na Ala ka an kisi olu ma. O jɔnni ye? Yahudiyaw. Ala y'u danga ka dimi u kɔrɔ, yahudiyaw ani minnu b'u yahudi. N'a fɔra ko yahudiya dɔrɔn, ta o tɛ kabila ye, danbe tɛ, taabolo dɔ don, taabolo dɔ don, o de ye yahudiya ye. Wala dalin, wala filibantiw, o ye nasaraw ye. Nasaraw ani filibantiw minnu bɛ mana, nasara fana ye taabolo dɔ de ye, kabila tɛ, danbe tɛ, taabolo dɔ don. Ala k'an kisi o hakilila in ma. Bari Ala y'a jira ko a kana maaw ka ni dɔngɔ labato. Qad dallu, u filila, min qabl wa adallu kathiran wa dallu an sabil. U yɛrɛw filila, bari ka sababu kɛ da daalu, o ye maa min ye tununnen ye, maa min ye sira bila pewu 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 pewu, ani maa minnu fana bɛ mɔgɔw lafili, k'u bila k'u bɔ siratigɛ tilennen kan, k'u bila ni dɔgɔn siraw kan, n'o bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔna na, o ye awa nasaraw ye, minnu b'olu ka taabolo kan. Ala k'an kisi. Amin. Amina in fana, a foli ɲininen don alifatiha bannen kɔ, hali ni a y'a sɔrɔ alifatiha dɔ tɛ, kuranna dɔ tɛ. Nka amina in, u ko Ala tɔgɔ dɔ kɔrɔ ye Ala ka duwawu jaabi. Amin, a y'a fɔ cogo ye. Ni alimami ko wala dalin, a b'a fɔ amin. A salatigi ko cogo di? Ko nka i b'a dogo, i b'a fɔ i da jukɔrɔ. A salatigi ko ten, ko y'a fɔ cogo ɲuman ye. Mɛ bɛɛ kɔni ka a fɔ, a kana miiri ko jamakulu dɔ bɛ yen k'olu tɛ amina fɔ dɛ. Ayi, bɛɛ de bɛ amina fɔ. Silamɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛ amina fɔ alifatiha kɔfɛ. F'a mana kɛ hakilila fila de bɛ yen: dɔw bɛ a fɔ k'a pɛrɛn, dɔw bɛ a fɔ u da jukɔrɔ. Minnu b'a fɔ k'a pɛrɛn, olu bolo o de dalu salen don. Minnu b'a fɔ u da jukɔrɔ, olu bolo o de ka ɲi, o de duwawu ladamu bɛ ɲɔgɔn ta. Hakilila fila bɛɛ lajɛlen, mɔgɔw b'a a bɛɛ lajɛlen kan. Mɛ min kɔni ka gɛlɛn, a fɔ dɔrɔn, kana fɔli to ye, sabu kira ko k'a ka fɔ. Nin de ye suratuli fatiha ye. An y'a facari facari cogo la min ka surun kosɛbɛ. O tɛ n'an ko an b'an da don ale ka facari kɔnɔna na, tafsiriw minnu bɛ yen n'u bɛ kumana kan, u kumana kan. Hali basimala in yɛrɛ, an ka bi walanda tun bɛ se ka bɛn o yɛrɛ dama ma, parce que basimala in, a bɛ fɔ sali la wa? A tɛ fɔ wa? A bɛ fɔ alifatiha daminɛ na wa? A tɛ fɔ a la wa? Alifatiha dɔ don wa? A dɔ tɛ wa? O yɛrɛ kuma, o kuma ka ca kosɛbɛ. Kuma bakuruma fɔ la, n'i y'a kumaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ, ka basmala in fɔ, dɔw b'a fɔ k'a pɛrɛn, dɔw b'a fɔ k'a dɔgɔ. Mais alifatiha daminɛ la k'a fɔ, o de sabatilen don kosɛbɛ ka tɛmɛ a fɔbaliya kan. Ka alifatiha daminɛ la ka basmala in fɔ, o de sabatilen don kosɛbɛ ka tɛmɛ a fɔbaliya kan. O fɔli in sa, est ce que k'a fɔ k'a pɛrɛn, ka komi n'a fɔ bɛ awa soran fɔ cogo min ni bangali yɔrɔ la, i mɛ k'a dogo wagati bɛɛ lajɛlen na, bangali yɔrɔ ni dogoli yɔrɔ la, voilà, kuma bɛ yen, kuma bɛ yen. Bon, hadise minnu nana k'a fɔ ale m'a mɛn sahabaw dɔw la ka n'u bɛ bisimilayi fɔ, o kɔrɔ ye ko k'u kun t'a pɛrɛn, u kun t'a fɔ k'a pɛrɛn. Ko kuma in kɔrɔ y'o de ye. Maliki ka mazhabu masuhuru jumɛn ye? O ye k'a fɔ ko bisimilayi fɔ ani awuzulayi fɔ, ko u kɔnnen dɔ faridasali la. O de ye masuhuru ye Maliki ka mazhabu kɔnɔna na. Nka kuma wɛrɛ min fana bɛ yen, o fana ye mazhabu dɔ de ye. Masuhuru kɔrɔ tɛ k'o de ye sahihu ye dɛ. Masuhuru kɔrɔ de ko tulow fara o de la, o de fɔli cayara tulow la. Masuhuru kɔrɔ o de ye. Ɔ ni sahihu tɛ kelen ye dɛ. Voilà, naam. O komi n'a fɔ kuma naani fɔra, kuma saba fɔra ka fara o kan. Ni maa min ye asimayu lajɛ, i bɛ kuma tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen nɔ. Minnu ko wa wajibi dɔ, ani minnu ko ko mustahabu dɔ, ani minnu ko ko a dagalen dɔ, bɛɛ bɛ yen nɔ. Est ce que mazhabi dɔ tɛ yen, n'i ma bisimilayi fɔ, sali bɛ tiɲɛ? Awɔ, ba Shafi ka mazhabi la, n'i m'a fɔ, i ka sali tiɲɛnen don. Bon, mazhabi dɔ bɛ yen nɔ, komi n'a fɔ ko ka masuhuru ye makuru ye, makuruya ye. O la, ni maa min ye makuru kɛ, yali i ka sali bɛ tiɲɛ wa? Ayi, i ka sali tɛ tiɲɛ. Donc bisimilayi fɔla, min bɛ bisimilayi fɔ sali daminɛ la, bɛn kɛra o ka sali sali kan mazhabu bɛɛ lajɛlen na. Mazhabu si tɛ yen nɔ min b'a fɔ ko n'i ye bisimilayi fɔ sali daminɛ la, k'i ka sali tiɲɛnen don. Mazhabu tɛ yen. Mais mazhabu dɔ kɔni bɛ yen min ko ko n'i ye bisimilayi to yen, k'i ka sali tiɲɛnen don. O b'a yira ko bisimilayi fɔla de ka bɛn kɛra bisimilayi fɔla de ka sali sahali kan ka tɛmɛ bisimilayi fɔbali kan. Nka ko ninnu ye taasiraw ni faamuya cogo ye. Ala k'an bɛ sababa ma. Amin.